Gawusu kɛ taa i b'a to ta ni mi ta sera an b'a to an bɛ caman jouer a la. A tɔni bila bɔra a bila kɛrɛfɛ. Gawusu nin ye zikiri finman nin y'a mankan ye ka bamanan fasa ta k'a da kɔrɔbɔrɔkɛ la kun de b'a la. Awɔ. Ira Mali kɔnɔ an bɛɛ ye kelen ye an bɛɛ bi fa la an bɛɛ bi ba la an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kɔrɔbɔrɔ ani bamanan filaw siya woloma tɛ yen an bɛɛ de ye kelen ye. A banna he a don finmani ye juru la kuma de. Mais Nura FM baarakɛlaw ka fo dɛ parce que n'olu fana kun tɛ a don a kun bɛ kɛ baara ye koyi. A ka 400 o n'a ka 1000 billet minnu nana di yan k'a fara ɲɔgɔn kan n'o kuma di finman ma. E yɛrɛ bɛ ne kun bɛ ɲini ka taa Carole nɔfɛ Amérique o. E bɛ se waati min na a y'a sɔrɔ wo bɛ poche la o. N bɛ ɲini ka taa Carole Valentine nɔfɛ Amérique. A kɛra. A kun gɛlɛyara dɛ. A gɛlɛyara nka Ala barika la alhamdulilayi. Ala ka ni sababa bɛɛ. Ami. N dɔgɔ. O kumana sɔɔni bɛɛ an bɛna don gafew kɔnɔna na. Min ye awɔ i k'a dɔn ka foli lase kanuba bɛɛ ma. O bɛ kɛ. Transition. Awɔ i k'a dɔn ɲininkali busa misɛn tan bɛ k'an sɛgɛrɛ. Zénith Bale kɔnɔ nin waati in na an bɛ kuma kan ni Ala ka jɛ ye. O bɛ kɛ. Kɔrɔ Bouakar Dabo ale ka fasiri don. N dɔgɔ min ye indicateur de nouveau ko école privée o awɔ i k'a dɔn tile 4 awɔ i k'a dɔn baarabila k'u kɔni y'o dabɔ bi ntɛnɛndonya in na an bɛ kuma o fana kan. O bɛ kɛ. N dɔgɔ min ye Aruna awɔ i k'a dɔn ale bɛ an ka ministre ko fɔ n'o bɛ awɔ i k'a dɔn communication ministre Aruna Touré k'a ye 4e licence téléphone ko sira fɛ a y'o bloqué a b'i n'a fɔ téléphone so 4 nan o de kun natɔ don wa k'o bloquéra an bɛna n da don fana na k'o walawala n dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ kalansobaw kalansoba min bɛ yen n'a bolo ko université des lettres et des sciences humaines de Bamako n dɔgɔ a b'i n'a fɔ système dɔ tun b'u bolo yen n'o ye awɔ i k'a dɔn yuruguyurugu ni ɲamili ni Ala sɔnna an bɛna n da don fana na k'o fana walawala limanaw ka famille sɔrɔ a la min ye INTM ani IMAMA n dɔgɔ a kɛ n bɛ sen nɔ kunbere nɔ an bɛ n'o fana walawala n dɔgɔ min ye indépendant kalata min bɛ nalen n'o ye kan ka kɛ kalo tile 19 a bɔra dɔgɔkɔrɔ wa ni Ala sɔnna a ma ministre bɛ y'i da don a la an bɛ n'o fana ɲɛfɔ faamuyali ka sɔrɔ a la dɔgɔ anw ka aviation a kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na a ye bundeni dabɔ Mali fan dɔ fɛ dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn hɛfi ɲɛ an bɛna walawala limanaw ka faamuyali sɔrɔ a la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ACRT faso ka wele n dɔgɔ a bɛ Isa Kawuji mun ko fɔ ko u ye muru turu a kɔ la koyi sabu min ye a ka maa caman bɛ yen senna bilen wa ACRT faso kɔnɔ a ka mɔgɔw kɔni caman démissionnera wa ka bureau sigi bureau min bɛ yen n'a wele ko ACRT renouveau o fana o sigira n dɔgɔ o bɔlen kɔ yen Soumaïla Cissé ka jama o bɔra awɔ i k'a dɔn 11e conférence nationale URD i k'a dɔn k'a fɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'o laɲini ni Ala sɔnna a ma o fana an bɛ n'o walawala limanaw ka famille sɔrɔ a la n dɔgɔ péage minnu bɛ anw fɛ siraba ninnu kan y'a dɔ fana ka misiba de don min jɔlen don awɔ i k'a dɔn da birin bɛ o si na ten k'o sɛlɛ o k'o sɛlɛ min ye awɔ i k'a dɔn la sirène ale fana kelen bɛ k'o walawala ni Ala sɔnna a ma an bɛna n da don fana na k'o walawala k'o lase limanaw ma ni waati m'an ta n tɛgɛ ma o kuma min ye ala kumaba minnu filɛ ni Ala ka jɛ an bɛna ninnu de ta limanaw ka se ka famille sɔrɔ a la Nura FM 94 tɔmi murumuru 5 o sanfɛ bɛɛ k'i sɔgɔlen to Nura FM na ni Ala sɔnna a tɛ ka basi ye min n'a bɛ dɛsɛ ɲɛma ye n'an ka taa yɔrɔ jan fɔlɔ mun ye Gayiso an b'a jaabi Gayiso a y'a jira k'a fɔ ko nɛgɛjuru ko o numéro ka da a ma i bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a sɛlɛ siga t'a la nka Gayiso Gayiso siga t'a la numéro bɛ di sisan Gayiso numéro bɛ di bura min ye awɔ i k'a dɔn numéro di Gayiso ma teliya la min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn wari l'argent muguden wuri o bɛ sɔrɔ cogo min sabu maa mago b'a la dɛ maa mago bɛ wari la koyi n dɔgɔ san o san de anniversaire in bɛ ja ka taa san o san de a bɛ ja ka taa ɲinan ta yɛrɛ foyi tɛ yen min kɛra wari la a bɛɛ kɛra fufalaki k'a di an ka sigida ma kɛnɛkɔrɔji wa kɛnɛ ka message nafamaw de bɛ passer k'a fɔ an bɛ taa sigi ka ɲɛnajɛ kɛ to dama tɛ koyi jamana basigi ni jamana ka hɛrɛ o message damaw o de bɛ passer e ma ye hali kɛnɛ min sigira awɔ i k'a dɔn o don ko ne ma sagara tun bɛ kɛnɛ min kan ne ma taara min ye 8 mars nafa ye min ye musow kan ka min kɛ ani min yɛrɛ ye musow ni cɛw ka taabolo ye 8 mars ko la a fɔra ka sensibilisation kɛ ka ɲɛsin balakaw ma ɲɛsin denmisɛnninw ma n dɔgɔ nin bɛɛ ti dɔ ye wa juma don ɲɛma mun ye Jalakɔrɔji siraba ko yɛrɛ a sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ la wallahi de ala ye siga t'a la numéro ye 76 33 43
03 ni ala ka jɛ ye anniversaire a bɛ continuer n dɔgɔ min ye away ka dɔ mercredi 10 in de y'a la koloma yɔrɔ ba yɛrɛ sabu mercredi de an ye karamɔgɔbaw wele u bɛ na away ka dɔ an n'u bɛ jɛ ka away ka dɔ kuranna jigin a bɛ kalan jamana ye a bɛ kalan jamana kɔnɔ den bɛɛ ye a bɛ kalan Nura FM ani radio so fɛn fɛn bɛ yen pour que ka se ka message ɲuman k'a véhiculer jamana kɔnɔdenw ni ala ka jɛ ye o kuma min ye bamananw ko ten dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca ɲɔ bɛ ɲɔbugu ka taa kan nin b'a la dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca nɔgɔyanw bɛ yan ɲama k'u lamaga hali bi u k'u lamaga kosɛbɛ kuma ɲɛna siga t'a la k'a ni sababa bɛɛ n dɔgɔ kuma na sa an b'a lajɛ ka don gafew kɔnɔ sabu ale y'an sigikun ye ni ala ka jɛ ye gafe caman b'a bi yan ni ala sɔnna an b'u walawala limanaw ka faamuyali sɔrɔ Gawusu ayi fo combien t'a la Gayso kɔni ni min nana dɔrɔn a banna a numéro kɔni bɛ yan n tɛna a tigi ka numéro di kɔfɛ n'a wele foli min bɛ yan an n'o las'a ma n'o tɛ a kɔni nana ya numéro a numéro in ye Mali numéro ye Mali don 25 000 kosɛbɛ 25 000 a diyara n ye ɲama Bintu Sila a fana sɔgɔlen mana français an b'a fɔ a ɲɛna ko a Sila a banna an ka taa nɔgɔ an bɛ taa mais an kɔni bɛ wele bila o bɛɛ ma min ka gɛlɛn kosɛbɛ o de natɔ don o de ye kuranajigin ye a banna dɛ min bɛna kɛ ni ala sɔnna ma donc hali bi ni ala sɔnna ma an bɛ weleda kɛ sabu ko in ye nisɔndiya ko ye ko in ye bɛn ani kelenya ko ye o kumana hali bi an b'u fo nɔgɔ an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se gafe away ka dɔ y'an sigikun ye lɛni ye kalata min n'o kun kan ka kɛ an sɔnna tari an ma sɔn min ye away ka dɔ o kalata min n'o kun kan tɔgɔ kalata in away ka dɔ a bɔra dɔ kɔrɔ a bɛ wele nanzarakan na référendum a ko min ye away ka dɔ dati kura o bɛna sigi nka yanni o ka sigi a tɛ taa cogo si la min ye EJ maaw ale ni politique maa fɛn fɛn bɛ yen minnu da bɛ kalako la karata ko la fo olu yɛrɛ damaw u ka ɲɔgɔn ye nɔgɔ min ye away ka dɔ nin ko bɛɛ lajɛlen ka foli ani tanu ni hali bi k'a lase n yɛrɛ denkɛni ma min bɛ adu fɔ an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'a ni cɛsiri nɔgɔ min ye ko olu ye bɔli min kɛ jumadon tɛmɛnen i n'a fɔ u bɔra cogo min anw fana y'a fɔ ten k'u y'a jira k'a fɔ away k'a dɔn a tɛ taa cogo si la fo a ka ɲɛfɔ chronogramme min bɛ yen min bɛ tali kɛ référendum min bɛ away k'a dɔn sariya sunba in kofɔ an sɔnna yalima an ma sɔn a sariya sunba away k'a dɔn yɛlɛma bɛna don away k'a dɔn kalata waati kura minnu man bɛ yen n'olu sinsinna o na ɲɛfɔ fasodenw ye faamuyali ka se ka sɔrɔ a la Dawuda Sangare a y'a jira k'a fɔ min ye gouvernement de la transition makun min kun bɛ yen n'u kun b'o la k'u bɔr'o la koyi kalata min bɛ yen n'a kun bolo dalen don kalo tile 19 i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min nɔgɔ a kalata away k'a dɔn ko a bɔra dɔgɔ kɔrɔ a ko minisiri min bɛ yen n'o bɛ away k'a dɔn Ablaye Mayiga ko fɔ a y'a jira k'a fɔ min ye autorité minnu bɛ anw kunna bi n'a bɛ transition ko fɔ olu bɛ ka baara o baara min kɛ a n'u bɛ ka wulikajɔ fɛn fɛn kɛ a wulikajɔ n'a baara misɛnnin n'a tɔ bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bɛ ka kɛ assise nationale de la refondation n'o ye ANR a bɛ ka kɛ o de kɔnɔna na o de siratigɛ la wulikajɔ ni cɛsiri de bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ min bɛ se k'a to autorité indépendante de gestion des élections n'a bɛ EJ ko fɔ o bɛ se ka baara kɛ cogo min nka a bɛ sinsin jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ani district de Bamako a k'o de kuma kɔnɔna na min ye nin bɛɛ kan ka kɛ away ka dɔ waati damadɔnin kɔnɔna na min bɛ se k'a to nɔgɔ min ye away ka dɔ baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min nin waati min na ko in bɛ dabɔ min ye EJ ko ni ala sɔnna ma ko a bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ kalata sɛbɛn minnu bɛ yen n'an k'a ma ko fichier électoral f'a k'a lajɛ olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka bila ba la cogo min i n'a fɔ away ka dɔ kalataw y'a laɲini cogo min a ko carte nationale d'identité biométrique sécurisée o min fana bɛ sen na o bin de bɛna ta ka kɛ away ka dɔ ka kɛ ka kalata n'o bɛ away ka dɔ élection ko fɔ a bɛ k'i ka carte d'identité en même temps a bɛ kɛ away ka dɔ kalata ye o kumana n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin bɛɛ de bɛ sen na a tɛ se ka kɛ garaba ani away ka dɔ haraba kɔnɔ f'a bɛɛ ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen baara fɛn fɛn bɛ ka kɛ jɔn ko ala away ka dɔ min ye olu kɔni bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ a bɛɛ bɛ ka kɛ i n'a fɔ EJ ani CEDEAO olu y'a laɲini cogo min bɛ se k'a to carte d'identité biométrique a baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min minisiri min filɛ nin n'o ye Ablaye Mayiga ye a y'a jira k'a fɔ référendum ni ala sɔnna ma olu ni EJ ani away ka dɔ politique maaw bɛna ɲɔgɔn ye n'a wolola min na away ka dɔ don kura na sigi maaw bɛ se ka taa kala ta don min na bɛɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ a la Ablaye Mayiga a y'i sinsin min kan kosɛbɛ o de ye away ka dɔ maaw k'a dɔn k'a fɔ nin waati min filɛ nin n'a yɛlɛmana n'o bɛ tali kɛ away ka dɔ référendum na a tɛna jouer cogo si la an ka kalata minnu bɛ nalen ni ala ka jɛ ye pour le moment a tɛ jouer a kan cogo si la sabu ale y'a jira k'a fɔ
min ye chronogramme min be chronogramme in goni labɛnnen don away ka do an CEDEAO de ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye nin ko ye n'o ye référendum an yɛrɛ damaw an de y'a laɲini maliyɛnw de y'a laɲini assise kɛnɛ kan ko k'a lajɛ min bɛ se k'a to away ka dɔ yɛlɛma bɛ se ka don kow la cogo min o yɛlɛmali n'o baara misɛnninw olu de bɛ ka kɛ o tuma na o ni CEDEAO ka taabolo ye ani CEDEAO ka waleya ani kalata minnu bɛ nalen olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o tuma na ni Ala sɔnn'a ma wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni bɛ sen na min bɛ se k'a to waati damadɔnin kɔnɔ baaraw bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na fasiri filɛ min ye l'indépendant n dɔgɔ min ye Dawuda Sangare ale ka fasiri don i bonya b'a la Madame ka ɲɛmaa bonya Asibakɔrɔ diyara n ye indépendant ne y'ale bila Zeniti Bale ɲɛmaa ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Boubacar M Dabo Boubacar M Dabo a y'a jira k'a fɔ ko min ye transition attaque filanan maa minnu bɛ ka jamana mara an bɛ don min na ko bi n bɛ colonel Hashim Koyita n'a ka jɛrɛjɛkulu kofɔ ɲɛmaa a kɛlen bɛ ka ɲininkali caman k'o to min k'o sigi i bɔlen filɛ k'i da don fɛn mun na kɔrɔfɔ mun n'a bɛ tali kɛ mun ye référendum mun n'o kun kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la mars kalo tile 19 san 2000 ani san 23 a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye an ka ministre mun bɛ n'ale jamana ka gouvernement ka kuma lasela ye porte-parole du gouvernement n'o ko fɔra a bɛ je répète ko fɔ mon colonel Ablaye Maïga a ye kɔrɔfɔ k'a bɔ ka binti cari a y'a jira k'a fɔ ko mun ye référendum mun n'o kun kan ka kɛ mars kalo tile 12 ne ma ko a bɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a bɛ doni mun kama mun ye colonel Ablaye Maïga a ye nin kɔrɔfɔ in k'a fɔ ne ma kuma kɔni a sɛbɛkɔrɔ cayara maa caman bɛ ka kuma politikimaw a ka ja société civile ne ma bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i fɛlata k'o lase nka o n'a ta bɛɛ maa minnu bɛ ka jamana mara an bɛ don min na ko bi n'o bɛ sɔrɔsilakaw ko fɔ ani u jɛɲɔgɔn tɔw olu kɔni kɛlen bɛ k'u ta kɛ ɲɛta ye wa o y'a jira k'a fɔ ko min ye wagati min o kofɔlen don k'a fɔ ko transition kɔni ko a tɛ tɛmɛ o kan ko olu b'o waati kɔnɔ hali bi sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye autorité indépendante de gestion des élections n'o ko fɔra a bɛ EJ ko fɔ a dogolen tɛ maa si la olu de y'a yirala k'a fɔ ko olu de bɛna kalata bɛɛ lajɛlen labɛn an ka jamana a kɔnɔna la président kalata référendum législatif fo ka n'a bila mairie kalata la a bonya bɛɛ lajɛlen talen bɛ ka kalifa ni jɛrɛjɛkulu nin man n'an k'a ma ko ɲɛmaa i bɛna ye k'a fɔ ko a ɲɛmaaba de maître Mustafa Sise sɛbɛnnikɛla ko a ko k'o bɛ taa bolo min na n'a fɔ ko bi o EJ mun n'o kan ka kalataw labɛn an ka jamana kɔnɔna la ko musaka yɛrɛ b'a bolo ka kalataw k'u labɛn wa ɲininkali to min ko a sigira sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye an ka jamana faama n'o bɛ colonel Hashim Koyita ko fɔ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko ale kɔni ye degré k'o ta degré mun n'a bɛ tali kɛ mun ye collège de l'autorité indépendante de gestion des élections n'o ko fɔra a bɛ EJ ko fɔ ko o maaw kɔni ko o sigi a ko n'i ye EJ yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ EJ o ye maa 15 ye a maa 15 la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana faama ale bɛ maa 3 ale b'o o di jamana faama bɔlen kɔfɛ mun ye premier ministre ye docteur Sogɛl Kokala Maïga a kɛra ale wa a mana kɛ premier ministre o premier ministre ye ɲɛma o bɛ maa kelen k'o di o fana mana bɔ yen mun ye conseil national de la transition n'o ko fɔra a bɛ colonel Maliki Jaw n'a ka jɛrɛjɛkulu ko fɔ CNT tɛ wa ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko olu bɛ maa 2 di o mana bɔ yen mun ye maa kelen i bɛna ye k'a fɔ ko au conseil des collectivités olu bɛ maa kelen di maa kelen fɛnɛ conseil économique social et culturel ɲɛma olu bɛ maa kelen k'o di a ko maa 4 parti politiques b'o o di maa 3 tɔ i bɛna ye k'a fɔ ko o bonya taara ka di société civile maaw ma olu b'o labɔ a sɛbɛnnikɛla ko a ko o EJ mun na a sigilen bɛ sen kan bɛ don min na ko bi ɲɛma siga t'a la baara belebele o de talen bɛ ka kalifa EJ ma o sabu kɛ EJ yɛrɛ n'i y'a ye a ka sigi sen kan malidenw ye sigikafɔ belebele mun kɛ n'an k'a ma ko assise nationale malidenw ne bɛnna kan k'a fɔ ko mun ye EJ k'o ka sigi sen kan n'o sigira k'o bɛ kɛ sababu ye kalata kɔni ko a bɛ kɛ jɛlenya o kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko kɔrɔfɔ kɔni kun fɔra cogo min na k'a jira k'a fɔ ko mun ye mars kalo tile 19 ko mun ye référendum mun sɔnna ma sɔn ko o baaraw kɔni ko a bɛna bolo da nka mun ye colonel Ablaye Maïga a ye kɔrɔfɔ mun k'o sɛlɛ juma tɛmɛnen o b'a jira k'a fɔ ko a kɔni bɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko mun ye masakɛ kalata mun n'o bɛna fo ka taa bila wasaden kalata n'a tɔw la olu baara minnu kan ka kɛ san 2024 kɔnɔna la wa k'e ko o fana bɛna se ka to a waati kɔrɔ la wa a ye ɲininkali to min ka a sigi a kɔni y'a jira k'a fɔ an kɔni bɛ don min na ko bi jamana mɔgɔdɔbaw kɔni ye nɔgɔ k'o sɛbɛkɔrɔ bɔ a la u y'a jira k'a fɔ ko min ye transition kuntala janya ko kalo 24 don wa kalo 24 a dogolen tɛ maa si la u y'a jira k'a fɔ ko o bɛ daminɛ mars kalo tile 26 tɛmɛnen san 2000 ani san 22 sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ taabolo min na ko bi a ɲɛmaa ko siga t'a la ko kalata min n'olu bolo dalen don a caman bɛ yen k'o bɛ sɔn ka a bolokɔrɔ dɛ o sabu ko in taabolo bɛ cogo min na ko a caman bɛ yen k'o bɛ sɔn ka bɔ a bolokɔrɔ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ Zeniti Bale ale kɔnɔna la Boubacar M Dabo ale o b'a la
Bortoro bete anga do ke fem bisika keso bu ni jamana be basigi ala ka awai ka do anye shoma ambi kle ko defo ala nyini yode minyi awai ka do minum be nu koni awai ka do nu hakilna nyuman tula kanye shin jamana injolima yere kun umani yere kun ndo no be awai ka do maminu kunda ala ka no lu cheje akera transition wo akera fonfe minyi ni jamana ka herebe mami mbulo ala ka kunjo ambe ala dilo dila sanga ani wati mahali bi ala ka ni sababbe note wati kurunga manangu ambe ko girbasa ndo ambe sigi nkode anga na dunga na tuanye para jamba minge kambi klaka sigi ko sabu bere ba nofe anga ta hakli sigi kono basigi kono bara ukake bunya ani karama kono aka kunje ala ka ni sababbe nyama ya fotukumna ali mamun do te mishimi rola enyete ika bi nera koron digene mbabe soro de Tinda. Dokala. Nta shele. Kana fenda ma bi de. Buna. Doke ngombi folo. Ni kele o be me abiki bolo bara ni kele ni njara de. Bura. Ka ver fata. Ifana sa. Ningele ni ngadi jani muso beni ningele ni ngadi sa ningele ni ngadi jani muso beni ningele ni ngadi sa o kadi de nge na ubena ibna ni fana shele nimbila mai force ba la bi de dohala muna mundu ndo adama fane ambi foki wali mando sanga ni wati adama ifane ka fulila se general sambu kulubali ma ka ni chesiri ndo minya awai do avion nasana jangote awai do marifa turule be minuna asangu ye minya ode kata bundeni ke kata do ke c'est tout c'est fini ndo c'est tout c'est fini e kado ka fo aunga awai do avion tasuma kise de be ka bo uda fe sisa yoro mimbe nangwa makozo nde 3 frontières ndo minya awai do anga pangulu fama ka avion awai do uye barake sabu groupe de terroristes do kumbe ndo abela jele kera c'est tout c'est fini hali dimogo ni minu kumbu nofe abe joshira la hawla hali soso mingu ntugule mbuko anya abe joshi hali kasa mungu ko anya abe joshi kasa gele mungu kumbu ko abe bana pe isa njidumbi akoni ye maoma miye ka temi tanko tete songo don isa tiens la benu songo don isa jidu ni boba yayi bita boba ko ni ako ay way kado ka fo mi arme malien ngo ala way kado ka ye wulika joke wulika jom mi ngono na way kado aye buntelu dabo buntelu mi na akera way kado ango zone mi be no ko ma ko zone de 3 frontières ko siga tala ni be succès re don ni ngo ingera succès dai ko akera alba rectifier akera succès barablay ako so bu mi nya way kado terroriste lu de que c'est tout c'est fini ako ni jate ne kay baye ka fo jaminu be no be ka circuler away ka do bololo sampe fambe fe aki ka do sikata la kango ni ba o ba jira ka fo anga chedo ni zeyi ndogo away ka do mabla da green dala koy hakili na jigina mali ani burkina faso nunu ye jamana fly minum bela jele zone de 3 frontières be chele an ni nyanje ako ni yoro ko fele nuna la kana balia away ka do anyonye ni be wati chama ala ni away ka do bamanci wala tigila ma do nangu mako groupe terroriste ako away ka do kerengere ni ala de chi mau ani ka do jesim no nyama ya be awai ka do iya dagali no nyama ya be abulo akuni ya jetemine ibai ka fo minya awai ka do anga jamana fla population o besra awai ka do anu be toro sugu bela jele de ala ni awai ka do ni ma terjugu nu ulu ya asababu ye akoni ataki minum fleni abike so buye wati do juli koni obi shuru abike so buye bingani wali abita kanyeshi mauma abike so buye village kuturu awai ka do lu koni to soma bi wudula abike so buye sira bitiga hada madu na chugu sugu bela ako de siratigala min away kado anga armée ani away kado burkina armée an yere ti tokoy wati be away kado bingani waliya wala be taka an segere ako kuna funi di sirafe ka yira ka fo kuna funi jon o de dira away kado anga finitibuma ka se ka do ni ma ko fole nu o be sira min ve ma minu do bamanci tu wale tigila mo dedo o ka cha o ye cha dai o yere da mate koy ndo be muto do sanfe muto minu armée le do katema hali Vladimir Putin ka armuka o be muto do sanfe muto minu away kado akabo haklima marama feminu away kado no lubu bulu sikata la koy ku la benede do ka wulika joke kata bingani wali ata ka nyeshi anga dugu doka gelma burkina dugu doka akona manya ka fo kuma fora armée o fo yoro mi ndo mabla da girinda la koy ere nyangadi ni usina ka petroli ka avionati la hawla toli kérosène
Ah, comment dire? Pétrole te kérosène ya fama. Ah. Pétrole kuma ka lampa nun de la lampa meshima no est-ce que yo yere? Fene. Ay ñingal de. Kana fara buranum fana kane. Lampa meshima nu fi be do fara volume ka do ba volume da. Kana fara buranum fana. Buranum le bisika fa ku moye sna ngoni yo yi. Awa nye dogo a ver ku me chine bulu. Ha? Ku kata verta ibi bugurije ka kaku. Awo, ibe bugurije ka ko ba jeri. Fitiri so se. Ibi ta ko. Awo, abi je enduga je. Abi finkir. Demisenu to don. Ne ya lamba. Demisenu mana buli drop papa ambulu tigera. Ange, ibe ambulu kura sanga kala yele be ke pe. He, kabako do de kala mu ko ro. Abibu ka doglete. Awo, ibi to yi kaso ka Amerique ye. Ibi to kaso ka France ye. Ndogo, minya aweka do halibi fasiri kono. La jara. Ajira ka fo aweka do minya awabmanjwala tikilama nu. Marama fenjugu de kumbulu. Aweka do labende kundu ka tabingani waliata. Kanyeshi aweka do anga dugu do. Yelma Burkina dugu doma. Obebali ka bo mingala manga chedon ye pangulu wuli. Pangulu mingono nana aweka do minya chejole undi bakono. Tasuma kise ble. Damade kumbe pangulu ngono ndogo minya awne Burkina tega di nyoma konna na minya aweka do manjwala tikilama awnga frontière kono una haramu na tasira wala fe badri ka bako akoni armée flamme vleni ube wuli ka josugu bela jele de la mimi se ka to bambali wala tikilama ambise ku kesse tout c'est fini ndogo wati mina marfa son avion sonzona ka marfa gulu akerela ka chedo sonzo akono ni manu ubi bali ka bo mingalama vugu hélicoptère manga be ka bo Ebi tami. Ebe manga me bo wakati na aso acheni. Aso acheni kera. Amena. Arme. Eskay. Manga me bo wakati na aso acheni nge. Ndogo. Helicopter ubaka manga nyini fandofe. Oya soro kisebe ka bo fandofe. Ubaka manga laje fandofe. Oya soro misiri be ka shuru ka fandofe. Akera c'est tout. C'est fini. La haula. Ka beke se awa problème ye minyi. Ka foko ma kele zera ka buli ka sauver. O ma soro ala koyi. Abada. Ayi. Ebi tayro mi yani ki koshi ki be mugu cheli comme ça soro ale klela ka bara. Ba soro bara bana mena. E buni mbe de ato tobu yu senda singa. Awa. Ni nungu ye koyi se ba soro anglela koyi. Ngale bi yera kedi. La hautani. Abe buna de made ka yera kedi. He. Harme. Ha? Oh. Ne ka soro ni yoro sugula sa. Ti se boni ko ina. Se boni ko ina. Ni to arme bulu. Anga muso kolosia. Anga ni to arme bulu. Chentir ka tunga soro yango ni. Ni della. Anga muso kolosia anga ni ko to arme bulu. Ko na ma sangara dunu. Ne mata kidala. Ta kidal do ni mga mo ne bitekele ne. Non de tara kidal de. Tara kidal do avion gansan mulile nawe ka desenga jigi kuma. Cheni ngera ko na ko na ga jigi. Ndo. Ne sirka ba ko. Tani ka segin ko ni be awni Burkina ni nyanje. Ni zone mi mfle ni awai kado awu ye farapu minu ngeni chukula. Jongo ala kera kuna bolo dai. Ya nunu be ka bo fambe fe. Ibe marama fe unde. Ibe awai kado hada ma de red dale. C'est tout c'est fini. Ibe moto bolima fe. Ibe olu tasuma kembe ka olu do shishi. Olu fana ke c'est tout c'est fini. Okuma ambi don mi na ko bi. Ndoko ni janjo bi fo ni tegera bi fo Mali armée Burkina armée tega obi nyambolo bala bi ka kechugo nyumana wa aunga avion u fleka tasuma kise blé u fleka fono la jara aka fasiri do ndoko mi soir de Bamako u ka bido boli bunya bala mari maga nyama bonya asiba koro jaranye soir de Bamako ne yali bla la sira ne be mbolo do mbe boni ali nyama bena ta biliga mboli idangoro o shiba koro doni wallahi munye STD akumara ako munye téléphone mobile nyama no okofora aben nega durusira nanina anga jamana konna la ko munye ministre mun be no de Aruna Touré ale de ministre de la communication nyama ko ateleme ka 4e licence ka a bloqué de sebani ngala no be SDD ko fo ayira ka fo ko bi doni munga ma munye ministre de la communication Aruna Touré ka bi doni munga ma atraka ka ni ministre so nye nyama be na ka fo ko munye 4e licence de téléphone mobile anga jamana kono o sien ko ni ko sebe ko dalendo aka mayira tado akoy metabolo munna munye Aruna ka ministre so o konna ula Allah sabani ngala ko akolno alino ya soro Aruna kono Touré ate autorisation kono ko di mama kana ni ka nega durusira ya anga jamana o kono gabe na ka foko ajoro bele ko oba ala sabani ngala ko ako wati temuno na be na ka foko mi Algeria ko société doc me nanga mako ATM mobilise nyama be na ka fo olude ya ira ka foko 4e licence ko abedi oluma sabani ngala ko ga damna ni biche nyama tatika bosh shitika mene awera tado akoy ngoni ko
abe tabolo mun koni ku ukan sabaninkala ko akoni ye malidenw an bɛ don min na ko bi ne ma maliden caman ka laɲini ye mun ye telefɔni ko a bɛ se ka yɛrɛ kɛ an ka jamana o kɔnɔna la cogo min na walasa mun ye lafiya bada o bɛ se ka na malidenw ye nɛgɛjuru sira yɛrɛ o kɔfɛ sabaninkala ko a ko o de kumu kɔnɔna la ko mun ye ni jɛrɛjɛkulu min bɛ n'an k'a ma ko ATM Mobilis ATM Mobilis ale ye Alizerikaw ka cakɛda ye a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na olu y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛ n'u ka nɛgɛjuru sow ka na a sɛnsɛn anw fɛ Mali o kɔnɔna o la sabaninkala ko a ko a donni kama anw ka jamana gouvernement ye miliyari 50 de ko o de ɲini nka a nana ye k'a fɔ ko min ye nin cakɛda ye n'o bɛ ATM Mobilis kɔfɔ ɲɛma olu y'a jira k'a fɔ ko min ye miliyɔn 25 de bɔ olu bolo sabaninkala ko a ko dɔw y'a jira k'a fɔ ko ni jamana marabagaw ko n'u sɔnna nin miliyari 25 ma k'a bɛ kɛ gɛlɛya kosɛbɛ o ma sɔrɔ dɔw wɛrɛ fɛ teleseli mun o bɛ anw ka jamana kɔnɔ o teleseli i bɛna ye k'a fɔ ko olu ye miliyari 55 de sara teleseli n'ale ye miliyari 55 sara ne a nana fɔ dɔw ma ko miliyari 50 ɲɛma ko ye fɛn ye ko mun ye janfa ko o b'a kɔnɔ sabaninkala ko a ko min ye teleseli yɛrɛ ta n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ olu ka miliyari 55 ɲɛma k'u y'a sara ko 2 k'u y'o de kɛ miliyari 32 u y'o sara fɔlɔ o kɔfɛ mun ye miliyari 23 sabaninkala ko k'u y'o fɛnɛ k'o sara nka sabaninkala ko a ko minisiri mun o bɛ communication kura bi n'a bɛ Aruna Ture ko fɔ ɲɛma ko a dɛsɛlen don tɛntɛntɛn ka nin dossier in kɔni n'o bɛ 4e licence ko fɔ ka a bɔ a nɔ kɔni ko o la sabaninkala ko a ko k'o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Aruna Ture maa caman y'a jira a bɛ nin kana waati jan bɔ k'a fɔ ko Aruna Ture ko a filɛ cakɛda mun ye ko a tɛ se bi ko a tɛ se sini o sabu kɛ mun ye Aruna Ture a tɛ se ka faamuya cogo si la k'a fɔ ko mun ye ministère de la communication e b'o o kunna malidenw mago bɛ nɛgɛjuru sira o la e de kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan walasa mun ye nɛgɛjuru sira malidenw bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na lafiya o kɔnɔna la nka Aruna Ture ko a kɛlen bɛ k'i sen kɔni ka a da 4e licence kan ni ka a furuki sabaninkala ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin ko in kɔni a bɛ nin taabolo in na ko Aruna Ture kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de kɛ ne ma ka appel d'offre wɛrɛ k'o kɛ walasa mun ye malidenw 4e licence téléphone mobile ne ma a bɛ se ka don anw ka jamana o kɔnɔna la cogo min na o nɔ tɛ Aruna Ture an bɛ don min na komi bi ni dɛsɛ kɔni tɛ 2 ye ne ma ko Aruna ko a sɛbɛkɔrɔ dɛsɛna ko a tɛ se bi a tɛ se sini nafolo filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ lasira ni ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛ b'a tɔgɔ de STD i bonya o b'a la Bɔrɔtɔrɔ bete babu ɲɛna bonya diyara n ye STD bi fɔ k'a waleɲuman dɔn bɔrɔtɔrɔ bete an bi taa min ɲɛ awɔ i k'a dɔn nka u k'a lajɛ licence ninnu a ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min an bɛ se ka lafiya cogo min n'o tɛ cɛ dɔ burankɛ bi ɲini k'an fa an ti ɲininka waati min ka d'a ye a bɛ wuli a bɛ dɔ fara a kan waati min ka d'a ye a bɛ dɔ bɔ a la wa i k'a dɔn a b'an bulɔgu sanga ani waati n'a dun cayara a ka ca Ala fɛ ko dɔw na ɲɛ sɔrɔ n'o tɛ a y'a ye de tɔ minnu nana olu si ma se k'u kɔ d'ale kɔ donc jagoya don a fana b'i sago kɛ mais hali bi u k'a lajɛ a bɛ se ka kɛ ɲuman wɛrɛw bɛ yen a bɛ se ka ɲɛ cogo Yusuf Sisoko n dɔgɔ ale kuma bɛɛ a kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'alternance n dɔgɔ politique bunagu an b'i sogole da o kan a ko min ye 11e conférence nationale URD awɔ i k'a dɔn a kɛra Soumaïla Cissé a tiɲɛ taabaw awɔ i k'a dɔn u kɛn bɛ ka welewele da kɛ welewele da min bɛ kun kofɔ bɛn kelenya tɛgɛdi ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan min bɛ o kofɔ a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ salle belebele min bɛ yen n'a bɛ wele ko salle de 1000 places k'a fa dededew tew ndɔgɔ a kɛra nin don sabu min ye awɔ i k'a dɔn Union pour la République et la démocratie n'an k'a ma ko URD a cɛbalew kun kɛn bɛ ka rendez-vous di ɲɔgɔn ma sibiri don kalo tile 11 n'o bɛnna mars kalo ma san 2023 yalisa ka se ka wuli ka jɔ kɛ activité n'o ye baara minnu bɛ yen n'olu b'u bolo dan bɛɛ ka se ka kuma olu kan ka fɛɛrɛ ani dabaliw ɲini o bɛ se ka sɔrɔ cogo min ni ka tila k'a lajɛ tuguni laɲini minnu bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ sababu ye olu yɛrɛ ka tɔn bɛ basigi jamana bɛ basigi cogo min a bɛɛ kɛra 11e conférence nationale awɔ i k'a dɔn a kɛra o de kɛnɛ kan Basiriki b'a ko n'i ko jama awɔ i k'a dɔn kɔni i y'i da lamaga de dɔrɔn n'o tɛ jama bɔra hakilila jiginna Guwaɲɔ sigili tɛmɛnen kɔ URD yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛ awɔ i k'a dɔn ka maaw labɔ nin cogo in na nin y'a fɔlɔ ye Basiriki b'a ko a ko de siratigɛ la président yɛrɛ n'o bɛ awɔ i k'a dɔn URD président ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ a wulila waati min ka baabu daminɛ a ye weleweleda de kɛ weleweleda min kɔnɔna na a bɛ bɛn ɲini weleweleda min kɔnɔna na a bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ɲini a bɛ ko to ɲɔgɔn dala ɲini a b'a lajɛ
lajɛ min bɛ se k'a to away ka dɔ ala ma hinɛ Sumayila Sise ale ye hakilina ni miirina minnu ta waati tɛmɛnenw na hali bi sinsinni bɛ se ka kɛ tuguli bɛ se ka kɛ hakilinaw n'o miirinaw away ka dɔ olu nɔfɛ a ko 11e conférence min filɛ nin a kɛra kɛnɛ min fana ka min ye Guagnon Kulubali a k'u ka away ka dɔ taabolo n'o y'u ka position ye u ka away ka dɔ kungilenna ka se k'o jɛya away ka dɔ bɛɛ k'a faamuya siga foyi t'a la URD transition k'a solona don away ka dɔ munumunu salo t'a la pila t'a la tani ka segin t'a la transition k'a dɛmɛ k'a daminɛ kɛ ka n'i kunja fo Kidal nɔgɔ min ye délégation ye away ka dɔ Union pour la République et la démocratie u kɔni bɔra fan bɛɛ fɛ kanda sibiri don kalo tile 11 n'o ye marisi kalo ye away ka dɔ centre international de conférence n'o bɛ CICB n'a b'o kofɔ a ko de siratigɛ la nin kɛnɛ in ka min ye away ka dɔ hakilina jiginna i ka dɔn min ye nin y'a Guagnon sigili ni bi cɛ a jamajɛba fɔlɔ away ka dɔ nin ye o ye waati min babu daminɛna Guagnon yɛrɛ n'o ye away ka dɔ n yɛrɛ denkɛ ye donc ala Kulubalilaka tɛ de o bɛ kɛ i den don fo ka fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ fo abu a banna c'est tout c'est fini i den don n den don anw de y'o fabriqué a ko de siratigɛ la min ye away ka dɔ a y'a jira k'a fɔ min ye jamana ye nin ko in bɛ ka kɛ waati la waati min a ye jamana sɔrɔ min kɛnɛ min kan o kɛnɛ o dɔnnen don sabu gɛlɛya kɔni n'o tɛ fila ye an b'o la dɔɔni a ko nka min ye away ka dɔ anw ka jamana transition politique min an b'a la kabiri août kalo san 2020 o kan ka kuncɛ ni ala sɔnna san 2024 away ka dɔ kalataw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ko URD o min kɔni yɛrɛ kɔni bi ye away ka dɔ a n'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen siga t'a la koyi u bɛ transition in nɔfɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ gouvernement IRD ka maa b'o la CNT IRD ka maa b'o la wa n'a ɲɔgɔnna caman o tuma u bɛ fɛɛrɛ ani dabali de kɛ min bɛ se k'a to ko in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min sabu kɛnɛ in kan min ye away ka dɔ transition ye a kɛra sababu ye maliyɛn y'a dɔn ale yɛrɛ ye min ye a valeur ye min ye a nafa ye min ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya o ye min ye transition in kɛra sababu ye away ka dɔ anw ka armée k'a sankɔrɔta k'a dili don k'a sɛbɛkɔrɔ jo transition in kɛra o sababu ye an bɛ don min na i ko bi an gɛn bɛ misali ye diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ Fasiri Kaba y'a jira k'a fɔ hakilina min bɔra assise nationale away ka dɔ de la refondation o la URD away ka dɔ a ka ɲɛmaa n'o ye président ye o kɔni y'a jira k'a fɔ transition olu b'a solona don bi u bɛ se ka fɛn o fɛn min kɛ min bɛ se k'a to transition ka laɲiniw bɛ se ka sabati transition bɛ se ka ba ɲuman kan cogo min ni ala sɔnna u b'u se kɛ o la sabu ale yɛrɛ ka fɔ la nanzarakan dɔ koyi a ko an kana ɲinɛ a kɔ koyi nin transition in n'a ye sebaya sɔrɔ n'a ɲɛna Mali bɛɛ de ɲɛna nka siga tɛ min na ni transition ye ala k'an kisi ka kulo la ba yirika do n'a cɛ n'a tiɲɛna o siga tɛ min na away ka dɔ Mali bɛɛ de tiɲɛna a ko IRD away ka dɔ ale kɔni bɛ taabolo min kɛ i ko bi a bɛ fɛɛrɛ ani dabaliw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se k'a seko n'a dɔnko kɛ min bɛ se k'a to ko in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ko de siratigɛ la URD kɔni transition ka fɛn o fɛn min kɛra a yira a bɛɛ kɛnɛ kan assise nationale URD kun b'o kɛnɛ kan ministre de l'administration territoriale a ye weleweleda min kɛ EJ sira fɛ URD kun b'o kɛnɛ kan a n'a ɲɔgɔnna caman a ko kuma conférence nationale min filɛ nin ye n'a o kɛra IRD tɔgɔ la nin don i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min laɲiniw caman kɛra hakilina caman dira miirina ɲumanw caman dira wa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ se k'a to IRD bɛn ani keleya bɛ sinsin jamana yɛrɛ bɛ se ka avancement cogo min Guagnon Kulubali a n'a ka maaw URD a i k'a dɔn k'a fɔ Sumayila Sise tiɲɛ tabaw n dɔgɔ nin ko in kɛra sibiri don tɛmɛnen an kɔrɔ i bonya b'a la o tuma hali bi ala ka bɛn ni keleya ala k'a sinsin ala ka hɛrɛ sabati ala ka jamana ala k'a basigi ala k'a basigi ala k'a basigi Fasiri filɛ alternance don min ye away ka dɔ Yusufu Sisɔkɔ o ka bidon bɔli i bonya b'a la ne ma ne alternance ne y'ale bila indépendant ne ba ale sama ka gɛrɛnna indépendant ko di a damele a kumara ne ma a ko k'an ka taa an ka sanayɛlɛ kalanso kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye université mun bɛ yen n'an k'a ma ko université des lettres et des sciences humaines de Bamako ne ma a yira k'a fɔ ko mun ye forodi dɔ kɔni kun bɛ ka kɛ yen forodi mun n'a bɛ maanifin yɛrɛ k'i kamana gan kosɛbɛ forodi a bɛ tali kɛ mun ye sanayɛlɛ kalandenw olu tɔgɔ sɛbɛnni ko kan ka se ka taa la électorat mun nin waati na n'o bɛ ni sanayɛlɛ kalanso in na ne ma a kɔni wuli ka jɔ caman kɛ ka fu siri a dan na sɛbɛnnikɛla ko a ko k'a bɛ nin kana tile damadɔni bɔ maaw kɔni ye nin ŋunuŋunu kuma ni ka sɛbɛkɔrɔ mɛn k'a yira k'a fɔ ko mun ye université des lettres et des sciences humaines de Bamako ne ma a yira k'a fɔ ko mun ye baara dɔ bɛ ka kɛ yen baara mun n'a ni kalanso yɛrɛ sariya kɔni ko a tɛ taa ɲɔgɔn fɛ cogo si la o de kumu kɔnɔna la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye université a ɲɛmaaba de ye électeur ye ne ma ale ye misidugu ta gere ma tɛ cari a ye jɛgɛrɛjɛkulu dɔ k'o sigi sen kan
jɛrɛjɛkulu minnu o bɛ nafurudi minnu o bɛ ka kɛ ale ka kalanso in kɔnɔ la olu bɛ se ka nin ko in ka a fɛsɛ cogo min na k'a kolo n'a bu k'a bɔ ɲɔgɔn na ɲɛma a yira k'a fɔ ko min ye nin kalanso in ye n'o bɛ faculté de lettres o kofɔ et des sciences humaines de Bamako ni yuruguyurugu in bɛ sen na k'a bɛ nin kana san caman ko o bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye recteur min bɛ yen bi n'o bɛ professeur Idrissa Soyiba Tarawele kofɔ turamakan a ye misijugu k'a ta gere ma cɛyi a yira k'a fɔ nin wulikajɔ mun na a bɛ ka kɛ nin waati na mun ye ale ka kalanso o kɔnɔna la ɲɛma fɔ fujɔnjɔn ko o ka sɔrɔ a dan na o de kumu kɔnɔna la a ye jɛrɛjɛkulu k'o sigi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ŋunuŋunu kumaw k'u cayara k'a yira k'a fɔ ko min ye kalanden dɔw b'ale ka kalanso o kɔnɔna la ye ɲɛma frais d'inscription n'o o bɛ tɔgɔsɛbɛn wari o kofɔ ɲɛma olu y'o sara nka o ma tɛmɛ sariya yɛrɛ fɛ o fana mana bɔ yen ekɔliden ba caman de bɛ yen ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko dossier yɛrɛ kɔni ko o to u la pewu olu tɔgɔ de sɛbɛnna ten dossier kɛlɛ est-ce que kabako don jamana kɔnɔ yan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye recteur ye n'o bɛ Idrissa Soyiba Tarawele kofɔ a ko nin ko in kɔni ko a tɛ se ka bila tancogo si la o de kumu kɔnɔna la a ka commission u ye wulikajɔ ni cɛsiri caman k'o bila sen kan u nana ye k'a fɔ ko min ye kalanden mun n'o bɛ nin kalanso kofɔlen na n'o bɛ Université des lettres et des sciences humaines de Bamako kofɔ k'a bɛ t'i jɔ kalanden 10,2 ani 655 la ɲɛma o kalanden 10,2 ani 655 a nana ye k'a fɔ ko min ye kalanden 50,000 ani 100 ani 28 bɛ yen ɲɛma olu yɛrɛ kɔni dossier yɛrɛ kɛlɛ k'u la dossier kɛlɛ hamali sɛbɛnnikɛla ko a ko ko o ekɔliden 50,000 ani 100 ani 28 ɲɛma hali musaka mun n'o kan ka sara walasa i tɔgɔ o bɛ sɛbɛn ɲɛma ko caman fana bɛ yen ko olu m'o musaka ko o sara hali n'o y'a sɔrɔ dɔw y'a musaka sara k'u ye 1000 dɔrɔn de k'o sara 1000 dun man ka sara ko 10,000 o de diyagoyalen don bɛɛ lajɛlen fɛ n'i ye professionnel ye n'i bɛ ka taa mun ye baara ko o ɲɛɲini nin kalanso in na i kan k'o musaka de k'o sara k'a yira k'a fɔ k'u ye 1000 'o sara o 1000 yɛrɛ taara yɔrɔ min na maa t'a ta yɔrɔ dɔn a banna a cira wara kula fɛn min bɛ wara kula kɔni cɛ tɛ yen min bɛ t'o minɛ fo ni wara su bɔra sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye recteur kɔni ye a y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni ko a tɛ se ka bila tan cogo si la o de kumu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ ko bɛna kɛ ŋunuŋunu kumaw y'a yira k'a fɔ ko maa minnu ka baara ɲɛsinnen don nin ma jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'o o baara olu ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don inscription ma ani ka taa fara mun ye AEM ekɔliden dɔw kan ɲɛma ko le kɛlen bɛ ka nin baara ye ni k'a boloda k'a bɛ san damadɔ bɔ ayiwa bisimila a b'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ɲɔgɔn dɔn korokaraw yɛrɛ dama o de bɛ ɲɔgɔn kin yɔrɔ dɔn sɛbɛnnikɛla kɔni ko a ko recteur kɔni y'a yira k'a fɔ n'o bɛ Idrissa Soyiba kofɔ a ko nin kalanden minnu filɛ nin ne dossier yɛrɛ kɔni t'u la cogo si la siga t'a la ko don na nataw la ale n'a sɛbɛnfura ninnu bɛɛ lajɛlen k'a fara ɲɔgɔn kan ka taa da kiiri tigilakaw ɲɛkɔrɔ baara mun o bɛ sen na a bɛ nin kana san caman o bɔ nin kalanso kofɔlen na ko nin ye fu de sirilen a dan na kalanso minnu bɛ yen ɲɛma ne dossier t'u la a k'u bɛɛ k'u sigi n'a ye dɛ nafolo kɔni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔna la a danbele ale sɛbɛnnikɛla i bonya b'a la ayiwa Bakari Traoré bɛ te babu ɲɛna yanni an ka taa sugu la Bakari Traoré bɛ te min ye awa i k'a dɔn fasiri b'an bolo kɔrɔ fasiri awa i k'a dɔn Umaru Ongoyiba ale kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko soir de Bamako n dɔgɔ min ye Isa Kawujim a ko i n'a fɔ dɔw ye awa i k'a dɔn muru turu a kɔ la dɛ min ye a jɛɲɔgɔn dɔw ye ACRT faso ka wele n dɔgɔ k'u démissionnera u taara jɛkulu sigi ACRT renouveau an k'an sigi ka miiri an yɛrɛ k'a lajɛ ne ko réellement tiɲɛ yɛrɛ la an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi nin dɔw est-ce que nin dɔw ye jamana jɔ ye mais c'est compliqué quoi Sule ye Mawusa Demba ye Demba Mawusa Sule ye bilahi nin bɛɛ fu gɔtɔ wama ni yɛrɛ kun de mais c'est pas possible wama ni yɛrɛ jamana yɛrɛ ka kɛ n'i ma kule waw n'i ma fɛ fo bɛɛ ko n ka taa ɲini n ka n ta sɔrɔ c'est compliqué a tɛ ɲɛnabɔ dɛ M5RFP tira tan M5RFP ko Mali kura o bɛ est-ce que cɛ dɔ burankɛ ka parti fana ma ci tan a bɛɛ kɛra tan bon nin fana filɛ nin ye tuguni ko ACRT renouveau n ko Mali ko tɛ bon tu as vu a bɛɛ yɛrɛ ko di mais c'est grave wa n'u ma bɔ nin kɔnɔ a tɛ ɲɛnabɔ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin kuma in nin kuma ka ca dɛ wa ɲɛma n bɛna mun fɛnɛ f'i ɲɛna u jo do koyi u jo do dɛ vraiment ne kɔni o sabu kɛ n'u fɛnɛ m'u misigili yira u tɛ fɛn sɔrɔ o fana ye tiɲɛ ye jamana in b'o bolo de kan o fana ye tiɲɛ ye ni min misigili yira mais il est temps k'an ka baara sɛbɛnw daminɛ an ka baara sɛbɛnw kɛ quoi franchement mɔgɔ ko kɔnɔ jamana in fɛn caman de bɛ jamana in kɔnɔ min bɛ se ka hɛrɛ lase jamanadenw ma a ka ca n'i ye Bamakɔ ka bɔ Bamakɔ yɛrɛ ka taa Kankaba n'i y'a furanjɛ lajɛ kɛnɛ dama min bɛ yen min bɛ se ka sɛnɛ yɔrɔ kɔlɔnkɔrɔna kɔni tɛ fɔ c'est-à-dire an basilen bɛ fɛn min kan il faut k'an ka t'o kan an degera argent facile diɲɛ fɛn bɛɛ ye c'est ça le problème
o yɛrɛ de don argent facile ka wari sɔrɔ la maa minnu y'a mara ka tɛmɛ olu y'u dogo la o. bon c'est compliqué. ala ka ɲɛ ka d'a ma. walayi ala ka hakili ɲuman d'u ma. a b'i sisɔgɔ k'a ka foli b'i ye ko ka mon ami fana fo. mon ami ani solo. n dɔgɔ an bɛ taa min ye awa k'a dɔn Umaru Ongoyba a kumana a ko n'i ye jateminɛ kɛ b'a ye k'a fɔ min ye bureau exécutif ACRT faso ka wele i k'a dɔn k'a fɔ awa olu kɔni an bɛ don min na i ko bi maa caman de bɛ yen min sibiri don olu y'a jira k'a fɔ k'u kɔni démissionnera ka bɔ awa k'a dɔn bureau in na a ko de siratigɛ la min ye awa k'a dɔn président kura min bɛ yen n'a bɛ bureau in tɔgɔ la n'o ye Badara Sɛnbara ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin démission in ka bɔ ACRT faso ka wele la n'a ɲɛmaya bɛ Isa Kawujim bolo k'olu kɔni bɛ awa k'a dɔn min ɲɛfɔ maaw ye min y'a to o kɛra k'o de ye k'a fɔ Isa Kawujim texte minnu yɛrɛ bɛ yen ni awa k'a dɔn o ye bureau o ye awa k'a dɔn tɔn yɛrɛ ka textew ye ni sɔsɔli tɛ fila ye Isa Kawujim a y'u sɔsɔ fo ka se a dan na sabu n'i ye jateminɛ kɛ texte ninnu n'i y'u jɔ kɛmɛjɔ o kɛmɛjɔ Isa Kawujim ye min sɔsɔ a ka ca 70 ye. mais ɲɛma bon ni e yɛrɛ ka tɔn e y'o texte sɔsɔ e ko i bɛna sɔsɔ e y'o sariyaw bɛɛ nɔɔni e ko i bɛna Mali de nɔfɛ Mali ko la ka na Mali mara yɔrɔ Mali kɔnɔ o kɔnɔ k'i b'o kɔni mansi k'o ban a yɛrɛ ka tɔn o texte minnu b'o kɔnɔ e ma se k'o bato e ma se ka tɛmɛ o fɛ i yɛrɛ bolo ye fɛn mun bila bon c'est compliqué. ayiwa fan bɛɛ fɛ mɔgɔw b'u nɔfɛ tugu nɔfɛ Mali ko in bɔra Mali ko la mɛna su ko ne dugusajɛ cɛ u bɛ mun fɔ moi j'ai vraiment pitié ça fait mal souvent ça fait très mal wallahi ɲɛma na u ma bɔ mɔgɔ ko kɔnɔ jamana in kɔnɔ ani wamani yɛrɛ kun ko kɔnɔ a tɛ ɲɛnabɔ a tɛ ɲɛnabɔ dɛ nka n bɛna mun f'i ɲɛna Kami fana b'a ɲɛma tɔni lajɛ ayiwa a ko awa k'a dɔn olu minnu bɛ bureau exécutif national ACRT faso ka wele ani bureau communal min bɛ n'a bɛ commune awa k'a dɔn cadre district de Bamako awa k'a dɔn ani association bɛ n'a bɛ bozow kofɔ Moti awa k'a dɔn k'olu kɔni ye décision ta décision min kɔnɔna na awa k'a dɔn k'olu b'a jira diɲɛma bɛɛ lajɛlen na k'olu démissionnera ka bɔ ACRT awa k'a dɔn faso ka wele olu démissionnera ka bɔ o la awa k'a dɔn k'a fɔ a y'a jira fana k'a fɔ a mana kɛ cogo cogo olu kɔni awa k'a dɔn hakilina ni miirina min b'u la ani awa k'a dɔn cogoya min b'u bolo k'i k'a dɔn k'a fɔ k'olu kɔni olu b'o o kan hali bi hakilina n'o miirina tɛ dɔwɛrɛ ka fɛɛrɛ ani dabali kɛ ka transition dɛmɛ min ye awa k'a dɔn l'imperturbable Assimi Goïta ka se ka awa k'a dɔn o dɛmɛ o kumana olu démissionnera ka bɔ nin ko in na bolokɔnɔ ni sini bɛɛ a jubaju tɛ dɔwɛrɛ olu yɛrɛ ka awa k'a dɔn ɲɛma kɔ n'o bɛ Isa Kawujim ko fɔ sabu Isa Kawujim awa k'a dɔn sɔsɔli n'o tɛ fila ye a y'u ka sariyaw a y'u tɔnɔmi k'u da kɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ c'est fini ye hakilinata min b'olu la o de awa k'a dɔn ka se ka bɛn ani keleya sinsin ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin min bɛ se k'a to awa k'a dɔn gouvernement b'a ka baara kɛ bɛn ani kelenya kɔnɔna na gouvernement bɛ ka wulikajɔ min kɛ yurugurugu kɛlɛli o bɛ se ka kɛlɛ ka ban cogo min min bɛ se k'a to kiiri bɛ se ka awa k'a dɔn sɔnsɔn cogo min anw ka jamana in kɔnɔna na a ko de siratigɛ la olu kɔni bɛ welewele da kɛ militant bɛɛ lajɛlen minnu dalen don k'a fɔ olu bɛ min nɔfɛ o jɛlen don minnu dalen don k'a fɔ transition awa k'a dɔn a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri olu b'o de nɔfɛ k'u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma ACRT renouveau k'u ka na awa k'a dɔn olu ka jɛ ka o baara k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko de siratigɛ la u y'a jira k'a fɔ min ye don na nataw la ni Ala sɔnna ma o mission bɛna wuli ka awa k'a dɔn fan bɛɛ lajɛlen yaala min bɛ se ka to ACRT renouveau o bɛ se ka sinsin cogo min jamana fanda nin na ni bɛɛ lajɛlen fɛ ni Ala ka jɛ ye fasiri filɛ Umaru Ongoyba a ka fasiri don o ka bidon bɔli de toutes les façons moi je vais voir e fana bɛna mun kɛ n fana bɛna mun kɛ cogo di n fana tɛna fɛɛrɛ kɛ k'a lajɛ o kuma tɛ maliyɛn di an fana bɛna ɲinɛ ko taa man di n fana bɛ n ta ɲini koyi non taa ɲini don dɛ n b'o f'i ye dɛ ni Ala cɛ n b'o f'i ye hali ni ta in dir'e ma e t'a fɛ mɔgɔ kelen fɔ n ye ba ye an bɛ tugu o nɔfɛ e t'a fɛ e ka mɔgɔ kelen fɔ n ye sa an bɛ se ka tugu min nɔfɛ walayi t'a fɛ mais ni t'a fɛ a bɛ kɛ cogo di souvent c'est décourageant c'est énervant ɲɛma ne maa ko kun don sisan tɛ e sigilen sɔrɔ yan n'i ma wo ci ka kule ka i yɛrɛ yira ka i yɛrɛ fɛn cogo sugu dɔ la ça va pas ni miiri kunu dɔw tun b'a fɔ ho ka n'olu ye bi olu de non c'est à dire i b'a fɔ ko ndɛn min b'u da kɔnɔ a ma deli ka kuranna ye de wa a ma deli ka kuranna kalan wa a tɛ silamɛ kabako don quoi mais c'est compliqué cɛ n ka cɛ nin ye kabako ye sa ayi bon maa dɔw de n ko ɲɛma non Ala aujourd'hui c'est notre anw ne bɛ mun ye wulu sanfɛ jakuma b'a ɲu awɔ an b'o kɛ wulu an b'o lamɛn jakuma b'a ɲu mɔgɔ dɔw bɛ ka kuma jamana in ko ɲɛma i b'a fɔ ko a dɔw bɛ yen i b'a fɔ ko i b'a fɔ ko hakili in jateminɛ dɛ i b'a fɔ ko sɔgɔmada in na sisan cu o maa kelen de bɛ tila k'a fɔ fitiri ko cɛ bon olu fana o y'a sɔrɔ min fana o y'a sɔrɔ anw yɛrɛ de fana na o y'a sɔrɔ ni anw maliyɛnw yɛrɛ de awɔ parce que anw yɛrɛ fana kun kelen an bɛ min yɛrɛ nɔfɛ est ce que an b'o dɔn yɛrɛ a dɔnnen tɛ c'est ça le problème awɔ
an ka kariya ka kɔngɔ muɲu ka kariya ka minɔgɔ muɲu ka kariya ka CEDEAO ka kundangow n'a ka taabolo jugu muɲu ka kariya ka farafina président jugu ani diɲɛ président jugu olu ka kow bɛɛ muɲu ka tila ka n'a ye ko jaja ni e ma kɛ wo cila ye ni e ma kɛ jibefɔla ye dɔ nɔfɛ ni e ma kɛ dɔ ka nabɛlɛ ye nakari e ti jɔyɔrɔ sɔrɔ abada jamana in bɛ tɛnɛ an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ɲɛma a bɛ ten bon anw de bɛ wuli waati bɛɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ bon ni ala bɛ ka tiɲɛ dɛmɛ fana o bɛ digi anw na o bɛ digi an na parce que ala ti nkalon fɛ o ayi n'an bɛ min kan ni nkalon don bilahi ala ti nkalon fɛ ayi abada bon an ka jɛ n'olu dɔw ye awɔ an ka non mais c'est pas possible ayi ɲɛma a bɛ ɲɛ mashallah a bɛ ɲɛ ala k'an nka mɛ mun kɔni fɔ ɲɛma u ka bɔ mun ye maa ko kɔnɔna la parce que ko in yɛrɛ bɛ daminɛ gouvernement kunda bon il faut me soutenir ayi ne bɛ an bɛ tila ka an fana bɛ tila ka na an ka fɛn dɔ sigi fana an bɛ tugu baba kɔ an kɔni bɛ fɛn dɔ sigi an tugura baba kɔ an tugura Gawusu kɔ an fana bɛ tugu maa dɔ kɔ Gawusu kɔ Gawusu an ti dɔrɔmɛ sɔrɔ ye hali ne nin dire ma e t'a fɛ o ya o de ye problème ye e ta kɔni hali n'a dire non mais i b'a dɔn privé ye privé mais jamana ye jamana de ye quoi parce que jamana privé public fɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ donc il faut k'o ka kɛ ko sɛbɛw dama kɛyɔrɔ de ye quoi awɔ ŋo ɲɛma ŋo sɛbɛ ko de tɛ yen n'e ma kɛ wogocila ye ni m'i misigi la jamana in kɔnɔ k'i ka ko ta bala Gawusu Keyita gasɔn de fɛra radio ye Nura FM ye an ka nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 an b'o de fɔ limanaw ɲɛna ni ala sɔnna ma mercredi don kuranna jigin o bɛ anw fɛ yan o kumana min ye awɔ i k'a dɔn an ka wulikajɔ n'an ka cɛsiri kɔnɔ an bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma nɛgɛjuru siraw Orange Money wo a bɛɛ ye 76 33 43 03 a bɛ diya an ye o tɛ n'i bɛ jamana kɔfɛ fana n'i bɛ min ji a bɛ ci cogo min i tɛ tɔgɔ ayi n'a weleli mana kɛ dɔrɔn a bɛ ɲɛ sɔrɔ weleli ta tɛ dɔw bolo sa dɔw tɛmɛtɔ b'a bila dɔrɔn ka tɛmɛ Mamadu Adama Mayiga a banna kosɛbɛ a banna ou bien Bakari Tarawele kana kɛ Bakari ye ayiwa Bakari Tarawele ala k'a ni sababa bɛn Gawusu yani bɔ an senkɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an sɔnni Gawusu baara ɲɛna an bɛ aw tɔgɔw fo ayi olu ɲɛma olu man jugu ka farin de o sɔ in bɛ yan de a bɛ Gawusu bolo a bɛ sɔrɔ Nura FM la juguya ni farinya tɛ kelen ye aw tɔgɔ a tɛna a ka sɔn minɛ sa ni kɔni nin y'aw ta ye sa dɛ a to k'a kala a bɛ kala basi tɛ a bɛ i ka dɔn zikiri finman finmanni an b'a fo jeli siriki an ka foliba ye k'a kumare zikiri finman n dɔgɔ a bɛ pan a bɛ pan panni in daminɛna nka don dɔ an bɛ fɛn wɛrɛ fɔ sabu adamaden n'i bɛ fɛn o fɛn min na n'i y'a ta ni sɛbɛ ye a banna ko b'i ɲɛ sɔrɔ siga t'a la zikiri finman ye a ye ko in da ni sɛbɛ ye an ka foliba ye a diyara n y'a bɛnna ma zikiridala tɔ fɛn fɛn nana ani artiste fɛn fɛn nana a kɛnɛ kan an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn n dɔgɔ Basikine Keyita président an ka foliba ye ka foli lase awɔ i k'a dɔn sanga ani waati min bɛ tali kɛ awɔ i k'a dɔn Alhaji Seguba Samake Pere Oto k'a fo k'a waleɲuman dɔn ka foli aw an ka foliba ye lada Ameriki sigi la an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn Baba Adama Bing Batima Ibrahima Tunkara Ibu an b'i fo k'i waleɲuman dɔn sanga ani waati awɔ i k'a dɔn ka dugawu don k'a ye ala k'a kɛ farijagabɔ ye ala ka nɔgɔya kɛ monsieur le maire Usumani awɔ i k'a dɔn Jabate an ma ɲinɛ i kɔ ka Mari fo i tɔgɔ la ka Umar Gindo fo i tɔgɔ la ka min ye awɔ i k'a dɔn kanuba bɛɛ fo Nura FM sanfɛ Boubacar Bete waati kɔni ale taara an ka jija télé la une minute une minute an bɛ ninnu guru k'u ban pewu ka sɔrɔ ka walan sɛmɛ o siga t'a la ɲɛma indicateur du renouveau ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Hijiratu Dumuya a kumara a ko an bɛ don min na ko bi mun ye kɛnyɛrɛye kalanso minnu bɛ o b'an ka jamana kɔnɔna la yan kɛrɛnkɛrɛnna mun ye lycée privé ye u kɔni kɛlen bɛ ka baara bila n'o bɛ tile 4 baara bila k'o boloda wa baara bila in kɔni ko a bɛ daminɛ bi tɛnɛndon n'o bɛ bɛn mars kalo tile 13 o ma sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kɛnyɛrɛye kalanso minnu olu bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan ɲɛma u tun ye tile 10 k'o di jamana gouvernement ma ko jamana gouvernement ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ olu ka juru minnu bɛ jamana gouvernement na u k'a sara o tile 10 o kɔnɔna la ka nana ye k'a fɔ ko min ye fɔlen kɔni ko o ma kɛ o de kun kɔnɔna la groupement des associations des promoteurs d'écoles privées du Mali ɲɛma u kɔni sigira u bɛn'a kan k'a jira k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen bɛna taa baara bilala bi wa u bɛna tile 4 k'o kɛ baara bilala sɛbɛnnikɛla ko min ye kalo
tile muga ani kelen tɛmɛnen no bɛ janvier kalo kofɔ i bɛna ye k'a fɔ ko nunu ye jamana gouvernement k'u dama sɔmi ka kɔrɔfɔ ka bɔ ka bi olu ka juru minnu bɛ jamana gouvernement ma juru minnu n'a bɛ tali kɛ ekɔliden minnu n'o bɛ bila ka na olu ka kalansow kɔnɔna la ko jamana kan ka wari dɔ de sara olu ye san o san o de hukumu kɔnɔna la salon n'o b'a daminɛ san 2021 na ka na bila 2022 la olu kɔni nana ye k'a fɔ k'u ka musaka dɔ kɔni o bɛ jamana gouvernement na ka a ma sara u ye kangarida kɛ ka ɲɛsin jamana gouvernement ma o n'a ta bɛɛ taama bɔ sisima minɛ o fana hukumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna musigili kɔni ka a yira jamana gouvernement na mun ye tile 4 baara bila u bɛna taa o la o b'a ɲini jamana gouvernement fɛ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ olu ka musaka n'o bɛ 2021 2022 ko fɔ a bɛ se ka taa bila mun ye u ka compte bancaire o kɔnɔna la cogo min na o n'o tɛ ko nin kɔni ɲɛma k'u bɛ baara kɔni k'o bila bi kalan tɛ kɛ bi kɛyɛrɛ ye ekɔliso si kɔnɔna la tile 4 u bɛn o kan kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la Ikaratu Dunbiya ale sɛbɛnnikɛla i bonya b'a la Bɔr Tarawele Abaye ka dɔn dugu fana keta a fana kuma bɛ Sirène kɔnɔ sɔgɔmada in na ko Abaye ka dɔn an ka taa an ka sirabaw kan min ye péage ye nɔgɔ kelen bɛ misiba jabali ye maa dɔw bolo a ko n'i ye jateminɛ kɛ an ka péage minɛ ko bi a kɛra Abaye ka dɔn dɔw ka nafolo sɔrɔ sira ye sabu min ye Abaye ka dɔn jateminɛ min bɛ yen wari bɛ taacogo min kɛ jateminɛ baliya min bɛ o taacogow la o kɔni kɛn bɛ sababu ye maa dɔw kɔni bɛ olu kɔni kɛn bɛ k'a kɛ u ka misiba ye jabali Abaye ka dɔn b'o sɛlɛ cogo min ba sɛlɛ ten a ko min ye fond d'entretien routier n'o bɛ FER n'a b'o kofɔ ko bolokɔnɔni sinin bɛ a ma an bɛ don minɛ ko bi jango tɛ n'i y'an ka siraw ta k'u lajɛ k'a fɔ wari Abaye ka dɔn o de bɛ sara péage la ka siraw kɛcogo lajɛ ani a ɲɔgɔnna caman dɔgɔ min ye nisɔngoya dan o ye anw ta ye a ko dɔw yɛrɛ bɛ yen olu kɔni y'a ɲini gouvernement fɛ a ka taa i nun don nin yɔrɔ in na ka taa lajɛ kasajugu min bɛ yen Abaye ka dɔn o yalisaw ka se ka ɲɛdɔn sabu jaabi jɔnjɔn min ni maaw b'a nɔfɛ o jaabi jɔnjɔn o tɛ ka sɔrɔ a ko miliyari minnu bɛ bɔ Abaye ka dɔn fasodenw kun sira kan péage ninnu sira fɛ jaa min ye fond d'entretien routier olu kɔni b'a hɛnɛmu cogo sugu bɛɛ lajɛlen na maa yɛrɛ t'a dɔn i b'i ko min ne ka taa i ja min dɔw fana kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ nin wariko in kɔni jɛlenya kisɛ kelen mɔgɔ k'i k'a dɔn o tɛ a kɔnɔ a ko de siratigɛ la min ye Abaye ka dɔn hali bolokɔnɔni sinin bɛ sabu dɔw y'a jira k'a fɔ tigɛ minnu bɛ yen n'o ye péage tigɛw ye a dɔw la Abaye ka dɔn a dɔw tɛ kelen ye a tigɛ parallèle n'o ye tigɛw ye a na kɛ Abaye ka dɔn olu dɔw kɔni bɛ yen minnu bɛ ka ye a ko la wa n'i ye péage Abaye ka dɔn a matarafaba ninnu n'a baarakɛla ninnu ta k'u lajɛ dɔw bɛ yen u bɛ min sɔrɔ kalo la a bɛ miliyɔn bɔ ka sɔrɔ min ye Abaye ka dɔn jamana kɔnɔdenw yɛrɛ anw bɛ ka kɛ cogo min Ala de ye a dɔnbaa ye jamana in kɔnɔ n'i donna min na dɔgɔ n'i ma tulu bɔ k'a di bɔ k'a fɛn bɛɛ bɔ i t'i lafiya o de siratigɛ la a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ article dɔw bɛ yen kuma kɛn bɛ minnu ka fasiri in kɔnɔna na nka o n'a ta bɛɛ an kɔni bɛ min fɔ bakuruba la o de ye k'a fɔ péage ko in bɛ lahaliya min kan a nana lafiya min kama dɔgɔ Abaye ka dɔn lafiya jamana kɔnɔdenw bɛɛ tɛ k'a sɔrɔ nka maa dɔw bɛ yen fasiri kɛbaa ye min fɔ minnu kɛn bɛ ka péage ko kɛ misiba jabali k'u da bira la nɔnɔ bɛ sɛlɛ cogo min ko a bɛ sɛlɛ ten an dɔw sigilen don Abaye ka dɔn an ni ɲɛji sabu mobiliw bɛ tiɲɛ hali bi an filɛ yɔrɔ min dɔgɔ mobili bɛ garage la e ka mobili tɛ garage la walahi a gɛlɛyara dɛ o kumana péage sigi kun ye fɛn jumɛn n bɛ n sen na i bɛ sen na bi Jalakɔrɔji sira yɛrɛ ma tɔ to a la a ka haramuya sira yɛrɛ tɛ ko ɲuman ni Jalakɔrɔji diɲɛ don o don garage awɔ e yɛrɛ kɔni wa nin sen kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ dɛ n'o tɛ n bɛ sen na dɛ an bɛ dɔ kɛ nin ko in na sa dɛ fo ni n tilala ka taa dɔ ɲini k'o ka mobili singa a bɛ kɛ cogo di i mana baara yɔrɔ problème don sira man ɲi i bɛ n'a fɔra kabakuru donna a kɔrɔ k'a ko bɛɛ nɔɔni yɔrɔ kɔni ye kabakuru ayi a kɔni bɛ bon mobili dun ani bana min bɛ don garage la garage tigi bɛ bana a bɛ bana wɛrɛ bila a la yen a t'a bila a la dɛ mais a bɛ bana wɛrɛ de bɔ a la min fana ka jugu ni dɔ in ye n'i donna ni mobili ye bana kelen kun kɔrɔ dɔgɔ Ala de bɛ far'i kan ale b'a bɛɛ bila proprement de walayi de Ala ye an bɛ dugawu kɛ ayiwa Ala ka ni sababa bɛɛ hali bi Ala ka hɛrɛw caya péage tigiw ka hakili sɔrɔ nɔ tɛ a ko gɛlɛyara dɛ ka Mali gouvernement fana wele u k'a lajɛ Ala yɛrɛ kama u ka hinɛ an na walayi Jalakɔrɔji sira ko ye u k'a lajɛ a k'a lajɛ dɛ an sɛgɛnna dɛ Jalakɔrɔji a sira ko y'an sɛgɛnna a ka lajɛ dɛ n'o tɛ a ko gɛlɛyara koyi gɛlɛya dan yɛrɛ Ala nɔgɔman ye Ala ka ni sababa bɛɛ maaw bɛ to Ala de Ala ka ni sababa ami la Sirène dugu fana keta ale ka fasiri b'an ka bi fasiriw kun cɛ kosɛbɛ ɲɛma y'a fɔ cogo min na an bɛ bi ta an b'a kuru k'a da yan